cɛna muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ kan an suit nin wagati na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw bɛ émission min kɛnɛ kan a émission tɔgɔ de ko nous les jeunes komi n y'a fɔ a ye cogo min na ale bɛ tali kɛ fɛn fɛn bɛ jeunenya la ni nafa b'o la ani ni kɔlɔlɔ b'o la o fɛn caman ninnu cɛ la ayiwa an filɛlikɛbagaw aw yɛrɛ b'a kalama an ye thème caman ta an kumara thème caman kan don tɛmɛnenw na nka bi thème bɛna boli sujet min kan je pense que aw bɛɛ tun bɛ k'o sujet in de kɔnɔ en fait ne bolo aw tun bɛ k'o de kɔnɔ parce que aw yɛrɛ b'a kalama an bɛ temps min kɔnɔna la ne b'o wele ko transition je pense que aw tun bɛ ka aw yɛrɛ ɲininka jeunes jɔyɔrɔ ye mun ye o transition in kɔnɔna la en fait pour que ka aw ka question ninnu jaabi aw bɛ mun poser aw kun so bi an ye jeunes dama wele ka na yan nɔ an bɛna kuma o sujet in kan bon n tɛna kuma janya tuguni n bɛna kuma d'u ma u b'u yɛrɛ présenter aw la bon an bɛ comme on dit honneur aux femmes an bɛ taga an gauche fɛ an bɛ kuma di an balimamuso ma bonsoir. Oui, bonsoir. Ça va bien? Oui, ça va bien. J'espère qu'il prend les noms. Ou t'es na date il a ou bien? Parce que tu es nous flène, hein? Ou qu'on a date il a re. Oh, elle ne flaire bien. Ni mettons guide défense ça. Mettons guide défense. En bas date il a non. Ok. Donc il va présenter un flène kebroi. Ok. Aubeni Yankuma. Netoro Nana Koulibaly. Je suis étudiante à la faculté des sciences administratives et politiques. Je fais la sociologie politique. Show! Ma fo ko ambu bati. Ma fo. Nyatu sigile na unyera nu ambu bati sa. Donc ametra au kerfe mwanina. Ma fo. Kale fenega présenter au la donne. OK, ambal mwani nyakuma. Si. Ne Youssouf Koulibaly. Ne bi politique kala. Mo ko sciences politiques. On est au Canada. Précisément sociologie politique. J'ai société comme mon bec au Calan, les beaux Calan là. Voilà. Moi, kato kabada. Ebe fega mufo. Ebe fega mufo. Anya fo ka ibe société Calan ke okora te kim na bâtissa, hein? Ou bien, machine nana. Amena lou. Aha. On frenta la mitara en tant que chef. Olu be choisa. Olu tanga mogoye. Ou bien. Yoro. Ba absege si yana qui est sympa. Absege am so blanc côté là bien. Parce qu'il faut qu'un maximum de personnes y aient bien. Il faut genrer parfois. Ah, ok. Bonsoir. Bonsoir. Kanyeli. Ouais, quand faut. Ako okay. Et donc tu as pomare. Mbalo o sikile mga fo. Nini bulu ko ni mena datoni la. Aka ne kono ben. Ou bien. Donc ibi est représentant on a. Ani Yankuma. Si. Né Mamadou Koulibaly, étudiant à la faculté des sciences administratives et politiques de Bamako. Ni association des générateurs fene président. Ma fo ka wal numando par invitation. Wala mfaitala. Comme nyati kuma to la mbado isirane no sa. Nana ima kuma to ya. Ka isirane ne ro. Oh. Donc awa amitaka me gagner kumta. Amitaka fene ga présenter ana. OK, on est en tout monde. Si. Netoro Seydou Bamba. Étudiant étudiant à la faculté des sciences administratives et politiques. Voilà, nous et politique Kalan. Nous avons filière nos relations internationales. Invitation à Nana anton teni blanc côté là parce qu'elle est trop Seydou o yere oui ne mo geto ma anto blanc côté là hein arake tan quoi triangle quoi et puis elle est diplomatique. Oh yero Seydou il va à côté là mais Seydou ada na to na daturana aywa aywa re yero de donc voilà déjà ba befo on na anga wili jabi abena anga flel ke bogo la nyana je ko sebe abena uga ou mes questions me poser ou yere konsu abena ou deme ko aux questions nous répond et tout bon ça ni ante ma jant kuni amedo fin kono débat konala bon ça ni anga do débat kono ame question de poser follow au kuna bon ba dam nen Seydou kuma ali ba anga yero la donc Seydou et bon est-ce que est-ce qui hakil nata di jeunesse malienne kan follow comme il y a Chogomi, jeunesse est en Awrudo,
denmisɛnninw de don denmisɛnninw fana denmisɛnninw de don mais denmisɛnnin minnu b'o yɛrɛ kalama minnu kan ka kɛ jamana kunnawolodenw ye don nataw la o la n'an y'a jateminɛ Mali kɔnɔ bi bi in na a ka gɛlɛn k'a fɔ ko sini ko jeunesse ka se ka défi relever sabula a bɛ dɔn déjà an ka société kɔnɔna la n'o ye an ka gɛrɛnna sigi banbali ninnu ye gɛrɛnna sigi kana fɔ k'i bɛna dɔ fɔ mari ni y'an ka mɔgɔw ye kana fɔ i bɛna dɔ fɔ an ka gɛrɛnw ma dɛ an yɛrɛ an y'o ye an bɛ gɛrɛn na e bɛ ka tila ka dɔ fɔ an ma gɛrɛnna sigi banbali ninnu n'a fɔra ko bi bi in na k'e de ye kunnawolo ye don nataw la k'e tɛ fara gɛrɛnna sigi la gɛrɛnna sigi a importance bɛ yen nɔ a désavantage fana bɛ yen nɔ mais gɛrɛn bɛɛ tɛ fréquenter fana donc o la en t'a dɔn avec qui collaborer en fait avec qui il faut entreprendre donc déjà pour que an yɛrɛ ka se ka ninnu ko ninnu bɛɛ se ka ɲɛdɔn il faut se redéfinir quoi ka dɔn k'a fɔ ko non ne ye mɔgɔ sugu jumɛn ye moi je suis un homme je suis une dame je suis jeune j'ai la capacité de répondre aux défis les jours à venir il faut être positiviste en fait faudrait pas te dire que corruption bɛ Mali la a tɛ se ka ban an ka dirigeant o tɛ ka c'est pas o tɛ ka mi o bilala ci min na voilà o bilala ci min na o tɛ se ka o ci ɲɛnɛbɔ k'a sɔrɔ e bɛ yɔrɔ dɔ la e kan ka se ka o ko tɔgɔ ɲɛnɛbɔ kana to i ka wele ko bɛɛ la wuli o ko tɔgɔ ninnu dɔ kɛ c'est par toi que le développement va prendre en fait gestation en fait donc il faudrait pas attendre à chaque fois à fɔ karisa nin kɛ n'o kɛla tu deviens un robot tu es manipulé et les jours à venir tu vas te dire que ah je pouvais faire ça mais je l'ai pas fait c'est difficile aujourd'hui comme on le dit trop tard ne se rattrape pas donc pour éviter tout cela il faut une prise de conscience je ne dirais pas que la jeunesse malienne n'est pas consciente ni au fond ni n'est vraiment mais quelque part je pense que on manque beaucoup de ce côté en fait voilà il faut se le définir et il a connu pour un Mali nouveau avec les jeunes c'est possible dans la mesure où bɛka jɔyɔrɔ dɔn quoi voilà ayiwa an filɛ kɛ bɔ aw bɔra ka se du ka kuma mɛn je pense que a ye kuma koloma yɔrɔ yɛrɛ fɔ a ko c'est possible que jeunes ka participer Mali kura la mais il faut que jeunesse ka jɔyɔrɔ dɔn je pense que hakilima bɛ nin kuma faamu bien m'a fɔ n'an b'u basi e ma se du ka kuma ya 1-0 ima donc voilà an tɛna kuma jɛya tuguni an bɛ taga mɔgɔ in an bɛ taa mɔgɔ in fɛ yen nɔ la même question. Ok merci a diyara n ye a bɛnna ma a kana diya i ye n y'a mɛn hali n'a ma diya n ye ne bɛ hakilinata fɔ ok mun ye question ye ne hakilinata ye Maliko la bon ne bɛ mun daminɛ fɔlɔ jeunesse ye jumɛn ye fɔlɔ c'est à dire bon pour que ka kuma jeunesse la f'i ka dɔn ka fɔ ou bien lamɛnbagaw ka ou bien lajɛlikɛlaw ka dɔn ka fɔ mun ye jeunesse ye jeunesse ye fɛn min ye a bɛ fɔ mun ma phase intermédiaire transition i bɛ ka bɔ denmisɛnya na i bɛ ka taa mɔgɔkɔrɔbaya la donc la phase transitive jeunesse bɛ o furancɛ de cɛ maintenant Mali kɔnɔ jeunesse ne ka hakilinata ye Bamba da sera a damadɔ ma mais Mali an fɛ yan Mali dɔrɔn tɛ dɛ o ye sous région ye jeunesse tala ka kɛ fɛn c'est-à-dire les outils d'expression de mécontentement tubabuw ko ten expression d'outils de mécontentement c'est-à-dire ni dɔw wulila o bɛ fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ fɛ k'o gosi u bɛ jeunes labɔ a ye bɔ an ka taa ninnu kama a ye bɔ an ka taa ninnu kama Mali dɔrɔn tɛ dafɛla jamana nin bɛɛ de ye u mako bɛ jeunesse la n'u y'o o ɲɛnata sɔrɔ o bɛ jeunesse bila mais Mali kɔnɔ yan jeunesse bɛ ko kelen na c'est-à-dire an t'a dɔn an bɛ mun fɛ c'est clair o kɔni o ye Mali yɛrɛ ka jeunesse ne ni jeunesse caman bɛ kuma an bɛ gɛrɛn kɔnɔ nka a dɔw bɛ université la n'i y'a ɲininka qu'est-ce que tu veux faire dans la vie ko n ka cɛw an bɛ taa n'an bɛ taa Misi
bon n'am ta mi se koro ni tara ni mati ta fa iba ke chuku Ah, il va seguir quoi. donc voilà au problème en fait trop jeunesse ti ta fa ita do ibina munke bon ni ta do ibe fa munke ali ça dit ne fait na kuntila quoi ou ben ta kuntila école là ita do ibe fa munke vraiment d'emblée tu as déjà échoué quoi alors il faut principe de recalcula c'est le bon ya faut hakilina ta faut principe de recalcula sur ça à travers ces principes au principe de bateau vraiment ibe fa mu ibe makobe munna ibe wala soro kele dore fana Mali jeunesse problème ni fana c'est-à-dire on aime trop la facilité. C'est clair. Voilà. Ça ni yera ku yepuma be fora so man fokaba et mutara kata fo jeunesse défini ni man fo ni na puma encore ni jeunesse c'est vrai ama foka bisia am ta bisia o korate ko ay wade o korate ko aha len balma ka bien OK bon facilité bana trop iba jeunesse te dobena timilati nga chemeta chila do ntaro ni artiste do dasira kuma abana timila kabida chila wa abola mun kere fa wa fulma ka tara chila wa atli sigoro wa fokale bola chila bon on sait pas en réalité il fait quoi vraiment il fait quoi dans la vie mais mo comme do ba soro a forfait son ticket il s'est son ticket wa era ka fengam semsenu ani an tu follow mais on s'est dit il travaille pas à Tibarala avec nous sur Tchoudi. Donc le fait que tellement de les faciliter tonton qui me fladia tonton maman au l'air bail taille ta kono le fait que tu es habitué à la facilité à ti demain oui puisque na libre là tu n'es pas habitué à la pression donc à ti blala donc aux facilités le fait d'être habitué à la facilité la noya tellement jeunesse noya de cadet au problème pas bangan quoi au problème pas bangan effet mon aspect flambé avait joué Mali jeunesse quand trop on est à Kilnataï. Oui, à Kilnataï. Je pense que bon, je suis d'accord un tout petit peu avec toi sur ce côté. Il est fait fort, franchement c'est vrai. Il faut que Aramadé un principe de Rakila en fait. Que tu sois jeune ou pas, Aramadé reflète. Il faut que principe de Rakila. Ni et ta doit être yoromna. Je pense pas que n'a là en fait. Donc il faut que on se réveille. Je crois que c'est le mot exact. Annie au fond. Annie swanigo mama donc voilà, on mettra un balmaquet Carola. On va aller faire la même question quoi. Folie jaran. Ne gon fleni. Ne be mi fo jeunesse kan. O point fladi. Tel que o ya fo ya non. Faut pas qu'on en ait. Quand on parle de jeunesse, c'est une phase transitoire. Mais la jeunesse, c'est une période pendant laquelle on a toutes nos facultés. Jeunesse, c'est pas éternel. On doit tout faire pour que y ait une jeunesse qui est bonne, on a ce qu'on fait de quand il est. Jeunesse ou mon femme. Une jeunesse qui est fêtée, une jeunesse qui est comme bafoui, une jeunesse qui est mal vie. Jeunesse toi. Jeunesse est moment mina iga capacité bebila. Maintenant il kan profiter aux capacités de là. Ka essayer ka kodo nyenyini yani shiningase. Point flana emi ou formation héroï. Bamba ya foyano. Si sans jeunesse buga tambe passer graine. Si sans jeunesse buga tambe passer boitila. Ama fo mo na ta boitila, ama fo mo na ta graine. Mais en y genou di, en kan animali mara dans les jours à venir. On doit se préparer en conséquence. En kan formation kanga base di an kanga kalan kanga anga principe di parce que haramade ibe fen la faut que y former jamana inte ka tanye ni jeunesse soute jeunesse kango responsabilité do yere ka formation ke ka ira ka foko shini amga do fo chokoroba munuma amga do fo musokoroba munuma ulutina kian ande kian ne bolo anga jeunesse responsabilité do un jeune c'est tout d'abord quelqu'un qui est conscient. Sinon, antina faut qu'on vie qui est non. Il faut savoir faire les deux. Moi, il faut que tu graine, moi, il faut que ta boîte une faune. Mais ce qui prime, c'est la formation. Maintenant, point vrai évoqué, il suffit au comment faut. C'est la promotion de la médiocrité. Si sans genou va faut que anima baraki ou anima kalanke, mais poste tout sera. Ne pas font interque ni donibagaw ye ka fɔ ko o tɛ fɛn ɲɛnama ye généralement o bila kungo la ka fɔ ko
man ka baara kɛ ka na fɛn dɔ sɔrɔ a la ko facilement mɔgɔ bɛ se k'a diyan an bɛ yɔrɔ min na sisan on est dans la mondialisation mondialisation bɛ min ɲini o ye compétence de niveau tɛ mɔgɔ minnu na compétence tɛ mɔgɔ minnu na an bɛ yɔrɔ min na sisan u tigiw tɛ se ka ye an ka tiɲɛ fɔ pour que an ka se ka an ka place occuper pour que an ka se ka Mali sankɔrɔta ne bolo jeunesse kan ka conscience ta premièrement en même temps u kan k'u former ne b'o de fɔ jeunes ye. Je pense que jeunesse ayi kuma mɛ dɛ ayi kuma mɛ je pense que ayi kuma min fɔ a y'a mɛ a ka kuma genre a ko aw ma déjà c'est pas que i kana ta boîte là c'est pas que i kana ta gɛrɛ na ka t'i sigi c'est vrai mɔgɔ i kɛra togo togo wagati dɔ i hakili mago bɛ genre i ka fɛn calme de là quoi donc mun bɛ se ka e calmer tu peux faire ça mais juste i kana ɲinɛ fɛn fila de kɔ formation ani comme i y'a fɔ cogo di prise de conscience i kana ɲinɛ nin fila de kɔ ko mɔgɔ si tɛ n'i ka jamana jɔ i ye quoi en fait c'est pas jeunesse tɛ fɛn a tɛna kɛ éternellement a kɛra don o don i bɛna taga phase dɔ in kɔnɔ mun ye mɔgɔkɔrɔbaya ye donc il faut que o k'a sɔrɔ et t'es mature voilà je pense que vous avez compris hein donc okay. et amnata an ka mɔgɔw la donc Nana je pense qu'il y a bɛɛ ka kuma lamɛn et yɛrɛ enfin la même question. Ok, i ye kuma di ma a diyara n ye ɲani n ka kuma ka se yɔrɔ jan n bɛ foli di an layɛbaw bɛɛ ma n b'a dɔn ko mɔgɔ minnu bɛ k'an layɛ a ka ca Ala fɛ u caman ye jeune de jeunesse kɔni a définina auteur caman fɛ ONU a défini Organisation des Nations Unies ONU kɔni hakilila la jeunesse bɛ daminɛ 15 ans ka se 24 ans ma o wagati de ye fanga bi adamaden na ka ko caman kɛ c'est-à-dire ni ko fanga b'i la ka ko caman kɛ hakili o y'a sɔrɔ hakili ma sɛgɛn farikolo ma sɛgɛn o b'a sɔrɔ i bɛ se ka fɛn caman kɛ quoi je veux dire donc problème ye min ye sisan Mali kɔnɔ an jeunesse an ka jeunesse y'a yɛrɛ faamu kosɛbɛ parce que n'a fɔra ko jeunesse aw kan ka baara de kɛ parce que vous êtes les futurs de la nation aw kan ka baara de kɛ walasa ni mɔgɔ minnu b'aw ɲɛ c'est-à-dire kɔrɔbalen minnu b'aw ɲɛ ni olu bɔra yen aw ka jamana gérer ka ɲɛ mais an confrontelen no jumɛn de la bi jeunesse plaisir dɔrɔn de ka d'u ye c'est clair plaisir dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye musomani dɔw u tɛ kalan kɛ parce que ni ko n bɛna kuma il faut que n k'an baser musomaniw fɛnɛ kan mais kana juguya dɔn parce que an musomaninw filɛ nin an ka kow c'est vrai an ka kow man ɲi kuma dɔw la mais an ye muso awɔ n y'a mɛn ni i ye musomani dɔw ta sisan i b'u ɲininka et en tant que jeune projet d'avenir jumɛn de bɛ bolo u b'i répondre cogo di ne bɛ fɛ ka furu ye awɔ ne bɛ furu en tout cas la plupart bɛ nin fɔ ne bɛ furu cɛ de ma wari bɛ cɛ min kun u t'a ɲini ka formation ɲɛnamaw kɛ et pourtant cɛw dɔrɔn tɛ les hommes seulement ne sont pas appelés à diriger un pays c'est clair muso fɛnɛ jɔyɔrɔba de bɛ jamana tagabolo la bien sûr jamana maracogo la il faut que an musomaniw an ka éveil de conscience kana an fɛnɛ k'a dɔn ko hakili min bɛ cɛw la o hakili kelen de b'an fɛnɛ la olu ye maliyɛn cɛw ye an fɛnɛ maliyɛn musow de ye c'est clair o ye tiɲɛ ou bien o ye tiɲɛ c'est que an kan ka halisa an kan ka bolo di ɲɔgɔn ma ka formation ɲɛnamaw kɛ walasa an fɛnɛ ka se ka imposer i ka kuma ɲɛna franchement parler y a rien à dire musomaniw aw bɔra ka Nana ka kuma lamɛn dɛ musow aw bɔra ka Nana ka kuma lamɛn aw yɛrɛ b'a dɔn muso président bɛ yen sisan muso ministre bɛ yen sisan muso fɛn bɛɛ bɛ yen sisan nɔ donc aw kana sigi voilà muso genre a bɛɛ bɛ yen quoi en fait donc aw kana aw sigi k'aw bolo d'aw sen kan ko ni cɛ bɛ k'an furu ni bon fɛn sisan dɛ n'aw y'a jateminɛ fɛn sisan cɛw yɛrɛ bɛ ka don na o fɔ ko ne tɛ muso furu wari tɛ muso kun na bon donc o bɛɛ pour que
parce que an b'a kalama don nataw la ni o ko nana bonya muso tɛna furu tuguni parce que bɛɛ bɛ k'i bolo da i sen kan ko cɛ bɛ ka n furu cɛw dun fɛnɛ bɛna fɔ san ko ni wari tɛ muso min kun ko n t'o furu musow aw fɛnɛ ka wuli dɛ a ye wuli aw jɔ aw kana aw sigi k'a fɔ ko cɛw aw kana aw sigi parce que muso caman yɛrɛ bɛ sisan foyer la u nimisalenba de don en fait ni segu ye u ka sigi kɔfɛ u ka formation ɲɛnama kɛ u ka baara ɲɛnama kɛ pour que genre problème dɔw b'u kan olu ka se ka résoudre en fait donc voilà an tun bɛ n'o de fɔ musow ye et tout bon an bɛ segin ka na an ka mɔgɔw ka yɔrɔ la je pense que an filɛlikɛbagaw question fɔlɔ aw ye faamuyali caman sɔrɔ a ko la ayi kana micro gɛrɛ i la koyi n bɛna poser ale de kun n bɛna poser ale de kun en fait et donc an balimakɛ n tɛ nin wele tɔgɔ la parce que i t'an ka mɔgɔ ye seyidu nana de y'an ka mɔgɔ ye sisan déjà komi aw yɛrɛ bɔra ka kuma fɔ sisan n'i ko ko jeunesse i b'a fɔ ko siniɲɛsigi parce que jeunesse de ye siniɲɛsigi ye tout bon an ye sani an ka ɲininkali fɔlɔ ka kɛ je pense que n ye thème fɔ fɔlɔ an bɛna kuma mali kura jeunesse jɔyɔrɔ mali kura la en fait e yɛrɛ bolo sisan nɔ est-ce que mali kura jɔli a se bɛ jeunesse ya a capacité ani genre a fɛn bɛɛ quoi est-ce que a se bɛ jeunesse ya si oui n b'a fɛ i k'i da don a la dɔɔni sinon n b'a fɛ i k'i da don o fɛnɛ la dɔɔni parce que a kɛra cogo cogo argument b'a bɛɛ la en fait. Ok, merci. Ɲininkali diyara n ye mais n tɛna fɔ i ma oui n tɛna fɔ i ma non. N bɛna exemple dɔ de ta dɔrɔn. C'est que beaucoup oublient en 91 jeunesse de bɔra pour que régime mun tun b'an kunna o ka se ka ko dɔw labila. Ni an y'an bɛ yan nɔ c'est qu'il y a la liberté d'expression parce que moment dɔw kɛra ninnu tɛ se ka kɛ mais jeunesse y'u engagé pleinement en 91 pour que Mali ka taa régime wɛrɛ la min ye démocratie ye o jeunesse sera k'o yira o mais mun b'a yira k'a fɔ ko bi jeunesse tɛ se k'o yira ɲininkali gɛlɛn ne bɛna min fɔ an tɛ se ka jeune bɛɛ ta an tɛ se ka u bɛɛ tan bɛrɛ kelen na. Il y a des jeunes de nos jours qui peuvent constituer des relèves pour un Mali nouveau. Jeunes munu conscience bula, jeunes munu beaucoup formés, jeunes munu baka a bloc muna ka foko rien n'est facile. Ko jeunes be Mali ngona. Entreprise bu bolo, ambition bula. Je profite même pour saluer mes camarades, mes amis du club de lecteurs de l'Institut français. Il y a des jeunes très très dynamiques là-bas. Même à la fac on a des jeunes qui sont conscients. Maintenant n'a ma fait un Mali kura jɔ il va falloir k'an ka conscience ta quoi jamana in joli tulonkɛ t'a jɔ mankan t'a jɔ manifestation t'a jɔ Yusuf y'a fɔ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko politiciens bɛ jeunes ta k'u instrumentaliser politique la quand il s'agit de casser quand il s'agit de brûler les pneus ou autres là c'est vrai parce que ni tɛ fɛn dɔn pardonnez-moi de l'expression ni capacité dɔw t'i la ni conscience sugu dɔw t'i la mɔgɔw b'i manœuvrer quoi mɔgɔw b'i instrumentaliser mais pour que i kana se ka instrumentaliser il faut que i ka conscience ta jamana kanu ka k'i la i k'i former ne ka hakilina la ni jeunes y'u former ni jeunes y'u conscience ta ni jeunes bɛ se ka jamana jɔ parce que en quelque sorte on est condamné dans les années à venir vieux minnu bɛ yen nɔ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba minnu bɛ yen nɔ olu tɛna kɛ yan n'u ye jamana in d'an ma an kɔni an b'a mara parce que mɔgɔ wɛrɛ tɛna mara an ye yan voilà moi je pense quand même que jeunes dɔw bɛ yen a man ca dɛ man ca mais jeunes dɔw bɛ yen ils sont conscients jeunes dɔw bɛ yen ils sont exemplaires u bɛ hali artistes yɔrɔ la hali dɔnkilida ni film bɔ yɔrɔ la an ye jeunes dɔw ye u ye exemple yira ATT junior ninnu k'a yira k'a fɔ ko maliyɛn bɛ se ka baara kɛ jeunes an bɛ se ka baara kɛ quoi u bɛ ka min yira an na k'a fɔ k'an tɛ fɛn dɔn hadamaden dɔnniya tɛ wolo quoi il faut que an k'an former il faut que an ka conscience ta an k'a fɔ ko Mali kura in an de bɛna jɔ Mali kura in a bɛna k'an bolo don dɔ la an b'an outiller pour faire face aux défis. An bɛ tɛmɛ Chine na an bɛ tɛmɛ États-Unis na an bɛ tɛmɛ nin bɛɛ la sa ou bien Adam ou bien
Comment y en a vraiment moro comment y en a c'est best ok Issouf je pense que tu as compris la question hein. Il est question famille donc comment bibolo. Ok, d'accord, merci. Moi est-ce que jeunesse BC ou jeunesse c'est mal courageux là ne fait jeunesse BC mais ni ko do ma fara ñon kan jeunesse tenacé ay capacité ko bi ma da c'est la mon i ka jeunesse tangono capacité baby là capacité baby ni mes exemple de dimanche Google mo reflet no be recrutement ke ko be jeune drone recruter à partir de 23-24 ans tu recruter au lieu critères parce que la jeunesse capacité baby réflexion il be se ka fin sous beka wati comme réflexion sous baby là wati donc à partir de 24 ans tu recruter parce que 24 ans il te mena fin no letna se ka fin no ketu innovation ti la tout mais en fait mal ni a takalaje au trancher de ka chanfin mais au trancher au jeunesse trancher ka chanfin au de dalé mais au de sunu wala bon problème bi e do be ka nyinu ko au trancher soro mais au bambolo au de sunu wala donc au be sunu wala muna il y a déjà un manque de volonté de la part de qui jeunesse de manque de volonté jeunesse de la part de nos dirigeants. Il y a un manque de volonté. Ni tala anga jamana do Rwanda par exemple. Rwanda le quota de fixé. Entre fonction publique le quota de fixé. Quota genre de quota de la jeunesse. Faut jeunesse qui a un quota de sort. Donc ça incite la jeunesse à se former. Ça incite la jeunesse à aller vers la perfection. Parce que quota de fixé là faut nga soro donc faut au politique do rebla pour que enfana ka do fait no bagne fait na ma jija antena soro wo yere ba fo na ma jija atena soro donc faut que au politique fana bla en dirigeant côté là faut que au politique fana bla en place pour que jeunesse fana ka donc vraiment en dirigeant ils sont en train de déployer les moyens pour que enfana ka en sindo ko ke chokola o ikili maintenant flana ne ko ni ko do jeunesse tesimuna Mali kono ni jeunesse ta kemesara la i b'a sɔrɔ tan dɔrɔn ni kemesara na tan dɔrɔn de bɛ se k'i fasa fili yɛrɛ yɛrɛ a tɔ in dugu qu'est-ce qui se passe il y a manque de il y a pas formation tɛ yen c'est-à-dire pour que i k'a fɔ jeunesse a ka ɲi ou bien a man ɲi i y'a bila fɛn dɔ la o fɛn a y'a kɛ ka ɲɛ a ma kɛ ka ɲɛ munna a ma kɛ ka ɲɛ donc il y a un problème formation ko bɛ yen donc jeunesse en tout cas Mali connaît les jeunesse mais tant que les jeunesse ma formé jeunesse ici Malkura jolla ni formation bola jeunesse ici parce que Malkura be jeune mouy atlanta sika fo angan keta fika réfléchir la réflexion s'impose fiki ngolo la barade pour que avec faut que le projet de développement durable projet de développement il durable farkam pour que à long terme donc faut aux réflexions ka boy jeune yere la folo on veut des projets de développement durable. Faut jeunesse relève mais on dit on peut pas prendre la jeunesse économiste donc méga comment faut antenne donc on a fallu ko emploi mal ako tellement barabi mal la faut tu jusqu'à tu as l'embarras du choix ako tellement barabi tu as l'embarras du choix c'est-à-dire ta rebe ta femme fait ako mais kemesara ni tambola kemeton a fallu qu'ils n'ont pas été consommés mais il lui pose la question est-ce que c'est consommable est-ce que c'est doux vraiment il travaille 2100 bon et les muruba tant ça et c'est là qu'a fladron dona et tofili mo bi ni la ki a filmu na a commencé à doux parce que a tienne donc jeunesse c'est une problème les 10 autres les 90% sont pas consommables à c'est qu'à doux parce que formation tout là c'est ça le véritable problème. En Chine, c'est Chine, la plupart des pays mieux développés. À partir de 12 ans, 15 ans, attention, l'enfant il cherche à développer. Avant il a fait de développer ailleurs follow. Oui, tiens. Avant il impose nos fins. C'est vrai. Avant il impose nos fins de wa, au final va demander nos fins de en jeune de fleur, fleur kan ka fleur. Alors on fait malin au jeune ou on a un ami qui a développé, a drone développé malin. On a voulu kata féliciter. Donc je crois que Ambeka en forme parce que a développé a formé des drone te wuli bisoma ki drone grande il s'est formé donc il faut quand malcoura défi relevé sans formation sans engagement sans prise de conscience on pourra pas voilà donc pour que akase ka nya nyamo fana ko essayer ka voilà o ka politique do bla mun fana ba to en fana be pression derrière kan pour que akase ka malcoura jokanya o ene akilna da machallah. C'est vrai, disons, tu as raison. Il y a comment faut
je pense que il y a beffo en fait. Mais après Bena akil natado, ambetara bamba ngamorola. Merci bien. Comment Djalaye? Aux questions que l'on ni ma femme ou là. Je pense que amega nyogon famille. Fota obega nyogon la soro. Mais ota baliga fo nga idée dit. D'abord, la vocation de la jeunesse dans la reconstruction d'un Mali nouveau. Qu'est-ce que la jeunesse pourrait faire? Qu'est-ce que la jeunesse ne serait pas en mesure de faire en fait? Engagement, oui. Est-ce que Obissé a défini et relevé Mali Kouraïna? Je pense que, avec moi, je le rejoins. Il y a un manque de prise de conscience. Car donc, il faut qu'il y ait joint. Est-ce que il y a il y a un manque de cela. Il y a également un manque d'accompagnement. Parce que Nico formation, Nico fin nous et Mimsega jeune demain pour relever ces défis. Il faut l'accompagner. Il faut l'accompagner. C'est comme si ni ding, c'est pas comment dire, mais ni ding au labi. Et quand c'est tout tantôt, tu l'accompagnes pas. Aramade de comme beaucoup d'orogo quoi. Ni a non ni dila. Car bla tantôt na djala avec tout tantôt. C'est la boire non. Soit avec kari chokodola. Maintenant avec djiba la batina ni a la manga chokoro ka essayer ka c'est pas comment dire faire une position de cet objet là. Du coup et bah avec Jano formulé quoi. C'est ça la jeunesse. Il faut prendre la jeunesse en ce sens. Donc nos dirigeants au lieu de la responsabilité tiens-moi des balles. Mais je ne vais pas les accuser ni les faire des reproches. S'il y a lieu, je le ferai. Mais la priorité renvoie aux jeunes. Renvoie aux jeunes. Quand on s'y fait parce que mata classique on walma politique tengakoui. C'est ça la citoyenneté active. La citoyenneté active au Djumé. Kadonga Foko. Moi, je dois faire appartenir d'un collectif. Le collectif Nafana, Nebin Hakilina dit, Mimesega, Lassé, Donataoula, Anga, dirigeant, Arasego Deme Dondola. Mais Hakili donne ma voix, quoi. C'est ça. Mais chez nous, c'est pas le cas. Le jeune, il s'est construit à la base, non pas parce que tu es arrivé à 24 ans, tu vas te dire que non. C'est là que je vais commencer à vivre la jeunesse. La jeunesse, comme elle a dit, selon la définition de l'ONU, ça a un âge bien déterminé. Et pendant ce temps, j'ai fait mieux de ces propos. On a la capacité. Capacité, c'est pour cela que jardin. Parce que quand tu es enfant, à ce moment, la mémoire, elle est fraîche. Tu as la capacité de le faire, tu as la force, tu as cette capacité de réfléchir en fait et trouver des alternatives très rapidement. Mais nous, on ne se met pas dans cette posture. On se dit que on ne sait pas comment faire. Ou là, facilité. Au danger barré. Toujours. Au danger barré. Facilité. Au danger barré. Bon, on a beau allons-y vers une étape. Na era dame no ba compagnon. Nebe Willibi. Kafoko je vais dans la rue. Ka nyama ou katoko tomaka bo sraka. Katoko bla poubelle do kono. Tongoro soro mamboke. Tongoro soro mamboke. Et ka tout la bagne. Alors tu verras que la personne va te regarder, t'observer, dire que non, ce dernier là vraiment a l'envie de faire telle chose. Donc il faut l'aider. Mais non, on s'est dit non, tout ça c'est des trucs. Voilà, je m'en fous. Ah oui, ça n'a pas d'importance. Tout à fait. Ça, il faut faire droit à cela. Au fond là, tu vois. Au bout des fonds, en fait. Voilà, donc il faut des accompagnements.
il faut l'engagement personnel même de la personne en question. Voilà, donc je pense que à ce niveau également, ni Genesis va faire que Mali est Donatala comme un pays triomphant, doit également penser à l'entrepreneuriat. L'entrepreneuriat, il faut penser à ça. Jamana te job politique de ronga 106 ans. Jamana fana be job à travers Semina sans même consulter les dirigeants en question. On compte sur l'État, comme l'a dit tout récemment, j'étais à une conférence. Le gars, il nous a dit que, je vais faire taire son nom, que si tu veux réellement être quelqu'un ou encore une personne bien respectée dans la vie, aussitôt au Mali ici, Mali fonctionne et gratuit. C'est pas comme si je suis en train de saboter, mais avec famille quoi. Pour tous ceux qui sont fonctionnaires, s'ils ne sont pas des et tu verras à la base que Karsa, tu es fonctionnaire, tu as construit un étage, tu as de belles voitures, tu es comme ça, tu es comme ça. Ça me donne raison au propos de Laurent Gbagbo. Il dit celui qui veut être riche n'a pas le droit à faire la politique. Mais moi, je politique qui est. Car faut que il y a politique qui est il y a wari chama solo. C'est que tu es un voleur. C'est que tu es un voleur. À quelqu'un de wari chama solo. Fonction, c'est la garantie en fait. Ça n'a rien à voir avec Warbati Jafano. Donc, on a tout échec qui a poussé ta fonction passée. On a entrepreneuriat. J'insiste beaucoup sur le nom. Entrepreneuriat. Il faut privilégier beaucoup l'entrepreneuriat. Très important. Il faut entreprendre. Et dans ça, le Mali sera vu sur la scène internationale. Merci. Machallah, c'est très bien. Comme Kounia Fotorum na le fena Kounia Befo, mais comme Benara il doit faire Befo en fait. Kana isigi ga foko parce que ko ne mani bara inke, ko ne mani kala inke, ko nete genre nete se ga bara were ke en fait. Moro ni ma dafem kama ite se ga koyi. Ikani c'est pas parce que ebe ni manatomo genre anna kila comme a fotorum na manatomo tomo inde, an ni be trop kele. Abse ke donala ibe no bo akola en fait sababu chama be sega nala donc iga na jo barala iga tara bara doke en tout cas fem be sega iga jamana nafa fem be sega inafa ika wili iko ke bon ametara nana ka yoro là en fait donc nana la même question. OK ye kuma di ma jarani bon ni ne nyini bi ne ba fo ko jeunesse malienne be se ka défi relevé à fond mouna parce que adage de bafo comme roté nani connaissance mais ibi dékiri andu bado jeunesse c'est en phase wakati de do ikanga idege fe un chama na wakati mina ni jeunesse ya yere di barama 600 ka barake avec passion parce que ni be fin que ni te ka ke avec passion ne kon fait kuntala wati ta oui, c'est vrai. Jeunesse kan a yere di barama ka barake avec passion et puis en plus de ça problème yere te jeunesse droit en fait problème be aga haketo anga makoroba la parce que akeli ba fo olu de kello ka do jeunesse kuna parce que na ye exemple ta famille do kan sisan e faga ke gendarmerie e fa ba fie depuis fitini a ta fie verbalement mais aka comportement ba yida ka fie ko al ni ma kalanke ibe se ka ke gendarmerie o te corruption vraiment oh non obi e kuna o donde kuna depuis fitini c'est que amano abizarlen no obi e kuna est-ce que ebe barake ai itani ni ga formation ke al ni era do no be ne kuna muna me barake betanda kasno kado makoy oh ode anga parents fene ga problème yi anga sira gelema yira deuna depuis fitini kuma sien do ba fo ko ni de lamo a fitini ni mi al na korba era to bla abi o sira kelen leta donc ou ka aller ku ka méthode changer donne avec l'éducation. En plus de ça, jeunesse fene kan éveil de conscience kan na jeunesse ka fan fait. Parce que ni
éveil de conscience t'es quoi a ma nɔgɔn quoi foyi tɛ yen a ma nɔgɔn a fɔ bɛ yen foyi de tɛ yen ok a ka foyi ye bɛ yen foyi tɛ yen problème wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o ye politique mɔgɔ ka fanfɛla ye i b'a fɔ Yusuf bɔra ka fɔ cogo min na politique mɔgɔ bɛ jeunesse instrumentaliser de o tɛ ko ɲanama ye jeunesse fɛnɛ a fɛnɛ ka a jɔyɔrɔ dɔn n'a fɔra ko anw de sini dirigeants ye an t'a fɛ k'an lancer politique la an b'a fɔ ko politique kɔni a man ɲi politique mɔgɔw bɛɛ ngalontigɛna ye politique mɔgɔw b'a don tan u b'a bɔ tan o tɛ ko ɲanamaya kan k'o mentalité changer est-ce que e bɛ se ka kɛ président cogo di n'i ma don politique la tiɲɛna à moins que i ka to ka taa coup d'état kɛ n'i kɛra militaire kɛ o ye tiɲɛ mais moi je pense que i b'a dɔn genre comme il y a fɔ cogo min na mɔgɔ tɛ wolo ni hakilina ninnu ye en fait mɔgɔ dɔw de bɛ nin don jeune kunna k'a fɔ ko ni i kɛra politique mɔgɔ ye ko i bɛ nin ko ninnu kɛ donc an bɛ kuma mɔgɔ ninnu fɛ dɛ u ka an ka jeunesse to yen nɔ fɛn mun ka d'u ye u k'o kɛ mais mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ ka o politique ko mɔgɔ ninnu k'olu tɔgɔ tiɲɛ an b'a fɔ fɛnɛ k'u ka sabali mɔgɔ i ka jan don dɔ la don fɛnɛ la i ka surun o ye tiɲɛ ou bien donc a y'an ka jeunesse to yen nɔ n'a sɔrɔ la u bɛ fɛ ka kɛ président de ye u ka k'o président ye donc je pense que i ye welewelekan de bila fɛnɛ parents fɛnɛ ma u kana facilité don den kunna k'a fɔ ko parce que u kana facilité don den kunna en un mot en fait ni i ɲɛ bɛ den na sunɔgɔ la a wele a ka taga ka baara kɛ dɛ kan'a fɔ ko i bɛ ko dɔ ɲɛɲinɛ ye a donna ta a bɔra tantɔ bɛɛ kumara formation ka yan nɔ n'a fɔra formation ɲuman tɛ se ka kɛ ni volonté tɛ en fait bon volonté fɛnɛ tɛ se ka kɛ n'a sɔrɔ parents fɛnɛ bɛ nin ko ninnu don denw kunna donc an ka fɔ ko parents u fɛnɛ ka sabali jeunes aw fɛnɛ comme a fɔ éveil de conscience aw fɛnɛ ka wuli aw ka aw hakili la wuli en fait voilà. Et c'est pas pour te couper n'a fɔra ko formation fɛnɛ a ma fɔ ko i ka taga jako i ka taa panga jeune dɔw bɛ yen télé dɔrɔn Canal Plus bɛ bɛɛ fɛ presque Mali la depuis sɔgɔma u bɛ wuli u bɛ télé lajɛ de fo wula fɛ sen bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ sa musomaninw tɛ novelas ye n'an ma novelas la yɛrɛ an tɛ content an tɛ content dɛ Catalina bɛ bɔ la an ka musique dumaniw au moins an bɛ se ka taa couture dege pendant les congés i kana n'a fɔ dɔrɔn ko i bɛ kalan na dɔrɔn k'i tɛ fɛn wɛrɛ dege a kɛrɛfɛ i b'a fɔ Bama bɔra k'a fɔ cogo min na o ye entrepreneuriat de quoi il faut se lancer dans l'entrepreneuriat parce que fɛn bɛɛ tɛ se ka reposer sur les dirigeants sur les dos des dirigeants o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ donc o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ jeunesse ani an parents ye je pense que u y'a faamuya comme i y'a fɔ cogo min na i ye welewelekan de bila u bɛɛ ma u bɛɛ ka wuli k'u jɔ nin ko in na jeunesse aw kana da fɛnw kunna aw kana bɛɛ ta ka da dirigeants kunna aw ka wuli aw ka baaraw kɛ aw de je pense que état ye anw yɛrɛ de en fait e b'a fɔ état ye e yɛrɛ de donc wuli k'i ka baara kɛ ni e ye nin yɔrɔ kɛ ka bɔ a la e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ influencer o fɛnɛ b'a nin yɔrɔ k'a la o fɛnɛ bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ influencer a bɛ taa tantɔ de donc an ka wuli ka an jɔ nin Mali ko in na an bɛɛ ta tɛ an ta de don an faw ta don an fɛnɛ ta don donc an ka wuli ka an k'an jɔ u y'a fɔ cogo min na jeune dɔw bɛ yen nɔ conscience b'u la en fait u jeunes u sigilen don n'u ka projets ye donc u ka n'u bolo fila da u sen kan c'est pas que c'est vrai an n'a sɔrɔ a conscience b'i la a capacité b'i la mais juste e bɛ k'i sigi k'a fɔ ko moyen tɛ n bolo ni tɛ n bolo ni tɛ wuli ka taa ɲini patron wuli ka taga ɲini a tɛ na i ma ten o hali ala b'a fɔ ne bɛ sababu d'i ma mais ne t'a d'i ma k'i dalen to dilan kan donc an ka wuli an ka jɔ comme temps permettait tuguni donc an bɛ question laban posé ma don ale précédé no kɛ an tɛ kuma d'a ma ale précédé no donc patron Yusuf sisan an y'aw ɲininka sisan nɔ n'a sɔrɔ la jeunesse a capacité bɛ jeunesse la ka Mali kura jɔ aw y'o répond donc genre u kan ka mun kɛ Mali kura jɔli la i k'i da don o la en fait Mali kura jɔli la a kana janya dɛ ayiwa ni ko ma k'an kana kuma janya o la an tɛ kuma ayi parce que depuis a fɔra sisan nɔ ko an ka mɔgɔw bɛna gagner ba dɔn o de la i bɛna kuma janya a kana kuma janya ni ko ma k'i kana janya dɔrɔn an tɛ kuma ta tugun o
ko yɛrɛ bɛ diya n ye an bɛ ka ɲɛ parce que force dɔ a bɛ diya mais an bɛ ɲɔgɔn bolo Mali ko la ne fɛ jeunesse d'abord pour que jeunesse ka se yɛrɛ de il faut a bɛ fɔ mun ma avoir un objectif une ambition bien déterminée n bɛ fɛ ka mun kɛ ça c'est la ligne directrice n'o t'i bolo taafan t'i la je vais faire quoi d'abord bon an ka transition yɛrɛ tɛ yen e bɛ kalan na fo ka taa se université la jusqu'à présent licence 3e année i ka bɔ bon i ka licence b'i bolo k'a fɔ ko avec ta licence tu sais pas où aller i yɛrɛ en âme et conscience i yɛrɛ ni yɛrɛ cɛ est-ce que tu es honnête à plus forte raison le pays tiɲɛ ye kuma ni ɲɛ koyi an ka jamana yɛrɛ to yen i yɛrɛ ni yɛrɛ cɛ i yɛrɛ ni yɛrɛ cɛ an ko to i yɛrɛ ni yɛrɛ cɛ est-ce que taafan bɛ yen an ka jamana yɛrɛ to yen fɔlɔ ni i yɛrɛ ni yɛrɛ cɛ taafan tɛ yen jamana ko kuma tɛ yen tugun puisque e de kan ka jɔ e de kan ka kɛ jamana ye nka ne tɛ k'a kɛ yɛrɛ ye est-ce que jamana kuma bɛ fɔ donc l'important ça il faut définir son ambition jeunesse ko kan ko de bila kunna an kan ka mun kɛ an ka ambition filɛ ambition dɔw b'i la on dit faut avoir des ambitions mesurées c'est vrai mais ambition dɔw b'i la n'i wulila n'a ye ko u m'an dɛmɛ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen n'o ye walayi bilayi n bɛ k'an kali dɔw bɛ dɛmɛ puisque an yɛrɛ ko an jeune dama dɔ on a eu waati dɔ kɛla an ye action dɔ entreprendre en tant que jeune université la mais a nana se waati dɔ la on s'est dit non ko mɔgɔ tɛ jamana Mali kɔnɔ mun bɛ mɔgɔ dɛmɛ tugun mais dɔw y'a ye même sisan n'i ye mɔgɔw ɲininka o b'o de fɔ ko mɔgɔ tɛna ko mɔgɔ tɛ yen nɔ mɔgɔ min b'i dɛmɛ mais mun kɛra an ka fanga ye c'est qu'on n'a pas baissé les bras an yɛlɛla de dɔ de nana an ka fɛngɛ financer 100% a foyi ko juste j'ai aimé votre ambition j'ai aimé votre courage point mun de y'a to cɛ ka fɛngɛ financer juste notre courage. Machallah. Donc on avait une ambition. Donc gros bisous à lui. Hein. Voilà, merci. Big up à lui. Voilà, je profite. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ali. Bon, c'est principalement ce que moi j'ai à dire. Il faut avoir une ambition, un objectif très bien déterminé. Au début, point de départ. Voilà, merci. Voilà, donc je ne sais pas pour mamé ko ambition ka kaula, objectif ka kaula. No lukera aula. Aka willy, aka ojo, aka ambition, aka ke aka fɛn bɛɛ kɛ pour que olu ka se ka réaliser comme a fɔ cogo min na lui eux aussi olu yɛrɛ bolo ko mɔgɔ yɛrɛ tɛ jamana in kɔnɔ ko mɔgɔ min bɛ se ka u dɛmɛ yɛrɛ parce que an b'a fɔ bon u b'u dɛmɛ dɛ mais a tɛ sira ɲuman n'u ye sira ɲuman de kan fɛnɛ u t'olu de dɛmɛ sinon mɔgɔ min mana wuli ko fɛn dɔ la sa manamana koni dɔ sa u bɛ wuli ka t'olu dɛmɛ en fait donc an b'a fɔ mɔgɔw fɛnɛ ye k'u ka sabali n y'a se b'i ye Mali ko de don an bɛɛ de taar'o bien donc voilà Nana Nana ok a diyara n ye i b'a fɔ Yusuf bɔra k'a fɔ cogo min na ne kɔni tellement que a diyara ne ye a wagati la ne tɛ se ka a tigi tɔgɔ to yen tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ fɛ k'a tigi tɔgɔ fɔ o ye docteur Kadari Traoré il est le directeur du centre d'études pour le développement en Afrique vraiment a y'an dɛmɛ parce que an kun ye association dɔ créée en ce temps Docteur Kadari Traoré. Docteur Kadari Traoré. Oui. Un gros bisou. Merci beaucoup. Ok, à Clovala. An kun ye initiative dɔ ta i b'a fɔ ka to ka taga yɔrɔw la ka taga yɔrɔw visiter voyage pédagogique mais an kun ma mɔgɔ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la min b'an dɛmɛ sachant que an bɔra université dɔ la yen c'est pas pour critiquer l'université en fait mais tiɲɛ yɛrɛ la wagati a kɔni digira ne la ni ale kun tɛ an ka projet kun bɛ tomber encore une fois docteur a kun bɛ tomber i gros bisous sisan kuma bɛ ne bolo ka lase jeunesse ma o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ a kɛ n'i dusu bɛɛ ye i ka courage ta il y a un adage qui dit aide-toi toi-même et le ciel t'aidera. Donc jeunesse kan ka wuli de ni ambition b'a la ni objectif b'a la ni a b'a fɛ Mali ka taa ɲɛ an kan ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka moyen bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali n'an m'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔɔni de kɔnɔni b'a ɲaga da walisa an ka Mali kura sɔrɔ ni Ala sɔnna an ka Mali ka kɛ États-Unis ɲɔgɔn ye États-Unis ko dabila sa ou bien a ka tɛmɛ olu bɛɛ la a ka yɛlɛ olu sanfɛ a ka tɛmɛ olu bɛɛ la t'inquiète inchallah Ala ma ɲinɛ an kɔ inchallah an ka o objectif ninnu
en tant que n'a dusukuna a bɛ réaliser inchallah. Mamadou mɔgɔ in n yɛrɛ tun y'a fɔ n t'a tɔgɔ fɔ yɛrɛ. Awɔ kana tɔgɔ fɔ. Ok, question diyara n ye. Ne bɛ ka min fɔ n terikɛ wo jeune ye n yɛrɛ c'est que Joseph Kizerbo ka kuma de don n'an lara an sara. Mali filɛ nin ye bon d'autres le disent hein, il y a beaucoup qui le disent mais il faut qu'on le reconnaisse quoi. Mali tɛ jamana ye quoi. On a eu des grands hommes, on a eu des Sunjata, on a eu des Babemba, on a eu des grands hommes. On doit se référer sur ces hommes là pour que an ka se ka baara kɛ ka taa ɲɛ quoi. An ka autorités ka an ka éducation ɲa parce que comme le dit Nelson Mandela, pour changer un pays il n'y a pas mieux que l'éducation. Ils doivent mettre en place les outils de base pour que nous puissions avoir une bonne éducation, ce qui est preuve aussi du développement. Voilà, ne b'o de fɔ jeunes ye, il faut pas désespérer, il faut travailler, il faut soutenir, il faut surtout prendre conscience comme mes amis l'ont si bien dit ici, parce que rien n'est impossible. An ka baara kɛ dɔrɔn an bolo fara ɲɔgɔn kan jamana in an bɛ se k'a jɔ. Inchallah. Kuma ɲɛna Bamba. Bien, j'espère que je vais conclure. Ok, ça c'est une aubaine. Hein? Bien, merci pour la parole. Et ne hakili na ye min ye n'o ye n bɛ se ka welewelekan jumɛn kɛ à l'égard de la jeunesse malienne. Je pense que n teri minnu bɛ yan nɔ o da magala kuma caman na mais nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ min faamuya o ye formation ye o ye prise de conscience ye. Il ne faudrait pas se marginaliser des différentes prises de conscience n'o ye jamana ko ye. Également, il y a un adage qui dit également que quand le changement ne vient pas, le mieux serait de le provoquer. N'i y'a ɲini cogo bɛɛ la k'a fɔ ko i bɛ nin kɛ a tɛ se la ka ɲɛnabɔ, il faut provoquer la chose en fait. C'est que ça va changement de cours là. Un jour ou l'autre. Et également, je lance un appel à la jeunesse malienne. A donc à fɔ ko dɔrɔn tɛ État ye quoi. À ce niveau également, fɔla ko critiquer l'État, an ka droit le don. Mais kana ɲina k'a fɔ ko État ye e yɛrɛ de ye dɛ. C'est clair. L'État c'est moi, c'est toi. Donc les prises de décision an bɛɛ ka ko de don. N'i ma wele min na, n'i b'a dɔn cogo bɛɛ la k'i bɛ se k'a kɛ wa kojugu tɛ bɔ a la, kana to cogo si la o ka taa k'i dan. Ça, c'est une opportunité. Donc, il faut provoquer le changement. Il ne faudrait pas compter totalement qu'à faut État de ko ɲɛnabɔ. Il faut compter sur soi-même. Et de État. N'i y'a ye État bɛ ka avancer et de don. Fonctionnement politique. La jeunesse également kan k'o yɔrɔ jateminɛ. L'engagement politique en fait. Politique an kana to politique mɔgɔw bolo dɔrɔn. N'a to bolo o b'o sago k'a la o b'an instrumentaliser. O cogo la. An ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye politique ye n'an m'a faamuya an ka wuli ka ɲininkali kɛ. C'est ça le problème de la jeunesse malienne également. Olu tɛ ɲininkali kɛ o. Ma min dɔn b'o to tantɔ n'i mana kɛ o la o y'a bannen ye. O tɛ ko tagabolo ye. Aw ka ɲininkali kɛ. Ɲininkali o de bɛ laban dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ. A tɛ i t'a fɔ i tɛ fili mais i ka fili bɛ dɔgɔya. O kɔni ye tiɲɛ yɛrɛ de ye. Donc il faut réfléchir en africain. Il faut réfléchir en malien. Mettre le Mali au-dessus de tout. K'a fɔ ko nation wɛrɛ tɛ yen nɔ min bɛ se ka an ka Mali min se qui peut min bɛ se ka qualifier k'a fɔ ko min bɛ Mali sanfɛ quoi. Il faut travailler, se former, demander l'accompagnement. En haut de kɛ quand tu es courageux, tu es déterminé, tu es audacieux, faut être ce qu'il a dit ça. Ça c'est la volonté en fait. Donc on a un manque de volonté. Il faut vraiment corriger ce côté-là. Mali bɛ jɔ. C'est quand faut état là. Moi j'ai confiance en cette nation. Waati caman to ka fɔ yɛrɛ m'a fɔ no Mali a ka gɛlɛya cogo bɛɛ la jamana in don tɔgɔ la mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ a fɛ. Mais il faudrait que la nouvelle génération ait cette prise de conscience
C'est le mot que j'aime beaucoup. Cette prise de conscience. Mais au redo en fait. Donc, ko yeron lagé. Vous savez, nous qui sommes les universitaires également. En moins grand site, il faut que l'université Manaban, ko y formation jolé. Ça parle de la jeunesse également. L'université Manaban, ou tes formations jolé. Faites-toi des moyens. À que tu belle là. Tu vas arriver à un niveau un peu supérieur, même si il a demain. Vous savez, la responsabilité s'impose à nous en fait. Nia jate me rafo ko karsa tikam bouyen. Toi même là, est-ce que tu te respectes? Ah, vraiment. Respecte-toi et on te respectera. Le respect à ce niveau, comment est-ce qu'elle s'impose en matière de formation, c'est que quand tu as le courage sera quand tu formes quoi. Son iningali ke to ça son doya mama car ça y est une son mama. C'est pour cela souvent scientifiquement mais tout à fort, je le dis en français, c'est les critiques et les reproches qui augmentent le charme de la science en fait. Orbe science qui est science. Donc son ni sona et ka irema et ka filima. Je pense que tu as tellement de chance de pouvoir relever le défi. Donc pour un Mali nouveau, c'est possible. Merci. De rien. Ne me faire kuma di ko jagu ya kuma di mami et nana mara ara conclure mais je pense qu'il y a befo. En plus tant en permettre fene. Donc ambe afo en flel ke baroye u buraga kuma munu fofo sisano. U kana menu cloé, u kana menu hakili. Bon, antena kuma jana tuguni amba foko ni ne kunye autre émission et nous les jeunes. Merci amba remercier Fene de l'avoir suivi et amba fo ko au kambe anokona were.